Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet mardi 7 octobre 2025. A une vidéo Kolongolo pour créer Adama Koulibaly Kasoro. Aïwa, comme Mogodo B, comme Mali, Citernin Bola do B, Ani, commerçant do B, Koloni, Tero de Beka Barake. Malion, comme Mali, Essensi Ferla do B, Koloni Jatke, Wale Mogo, Kolube Koka Barake, Boubou Mabel Jawara Boraya Fode. Pour créer Adama Koulibaly Gangati Daele. Mena boka prévu ira alors abela jeli mbala mesa o information flow information flana aywa ubeka bobi ka fo fambe ko essence fer ko essa pour que Adama Koulibaly ay ni vidéo kolongolo pour kira Adama Koulibaly ka soro ubeka kuma do fo réseaux sociaux ka ko essence fer la ko station tigu ko station tigu munu be essence feri ubeka ta fo ko essence be olubulu ku banembe ko ka feri jamana kono dondema ko sino ko essence bi inde ube ko kuma odi fo ametla ko bejabi disa oye flanay sabana uko tuguni ko siterni ko ni ay ko siterni be ka jeni ko siterni tese ka jeni ka kungolo jeni ka soro ko ama exploser ko oba yira ka fo ko chauffeur ko luni tero de bolo be nyogon bolo ko ka essence ko chauffeur be ka ta essence ta ka di tero ma munu me ka kuma fa bebe bamako kono pour que Adama Koulibaly awa kumne ken be kuma beta ka fa histoire du vidéo imbe to YouTube sans fait avec to Facebook sans fait oh don la be fo ko segu tungara de la kan fo est-ce que pour créer ya a barakala ou ma barakala don la be fo kuma nan fana munye uko ko jatike wale mogo no ye tero ye kolu ke kolu ye fugaru de koy ko tero ye fugaru de kube ka taga anga siternu de jeni kute sera Mali kan militaire masande ko sida kube ka ta baga population civile de ma ko ku fanga foite tero labi ube ko de fobi awo be panga pour dire bamako fambe ko ayi ko mo nga ko bana ko bina jaran nga ko bana ko fugaru de do kute se foila ko be ka ta bi siternu de kan ko kolu jeni mena ni kuma be développer malien ay bigi ni papier ta bi vidéo kare pour que Adama Koulibaly ka kuma ina me c'est ça Boubou Mabel Jawara Bora akoko sitarni bolla Boubou Mabel Jawara Bora ko sitarni bolla ay Boubou ye mu fa nga Boubou rek kuma kan kala pour que Adama Koulibaly anga janga ni kuma kana me folo ame commerçant do fune be wi kala panchuti nubu so kata karbrandi turusuma wa da ba wulu kilin kuma da wakama atu ye ni turusuma ka karbrambo o fene tere de ame to ko fo armée quoi donc nous carburant bok moment tout sur camion jean ou sur carburant fil au commerçant on fait des manipulations ou une stratégie de comment ravitailler les terroristes maintenant il dit bangabo qu'on va véhiculer mais bon ni kelembora il veut ta carburant dit ni carburant dit mamina pour que il ka porter kanaye on va que d'après le mobile adore le mobile jean adore le mobile il est en train de le mobile là adore c'est donc ni mo kelembora nga stratégie. L'armée va sécuriser en convoi. Farabou de Kerao. Farabou, on a demandé maintenant à tous les petits villages. Oh ben, comment mais ça? Mali chauffeur ben mais. Mali commerçant ben mais. Aou de kasi termine beka jeni. Pour que Adama Koulibaly fana ye ni mere, n'est-ce pas? Oh ben, boubou ka kuma ka ime. Boubou ko commerçant dobe, ko luni tero de beka barake. Kubu yere kina foka essence ou ka fin jinna. Bon, ni a ye jamana kono, jamana ik faso be nege boila, nin kana nyogona su de do. Malangolo do bi sigilen to ebe ki yere faga. Mali chauffeur do be jatike wale mogo bolo ali chino mabla. Mali chauffeur do fagara. A do suyeru ka mobili kono. A do be sayani baloche pour que ka malien deun ka essence soro. Malangolo deun be bo ka mana kan fo luma. Ku togo chien. Oro ko songo chauffeur manga ka mobili boli jo ay kata ay ta barawre ngine ay siterni boli jo pew parce que fanga bi man kuna ou tada madem ou te horon te quoi ça dit bi re faga wi wetla ki to ko tien ou ya ke auna amunu ye fanga yere to ko damo ya kauna aw munu fana siterni bolla wi bi aw munu ye commerçant ye bi ngalombe ka te ka noro aw de la bi ou ka incapacité ka mali sécuriser ou ba bubu nunu na body bubu ye kuma mun fo
normalement kun nga interpeller ma te interpeller bon aw be kelen bet la kana kanga farasimi kan mais abada ko ni ne ba ni kewale kolon denu ne ba to ni adama dombe do ari terroriste ala abo kalama sari ka jamana justice ta ka kita e quoi onyogo terroriste barate bo bubu fleka ni fota bi daga sinu ka fo ita soro aw commerçant aw ka mogo de be ka faka aw ka citernu be ka buli jini aw ka chauffeur be ka faka chauffeur abeni mede hala ka mogo munu sara halu ma ali halu ka suko nyuman kula make o kelengi aw ka mobulu be ka jini bon mogo langolon fana sigilen be o be kaula gushi o aw chauffeur fana jigiye mogo mun fana no be ka aw chauffeur défend no to ko wara de u ye nin fana mine ka don kaso la parce que ninga kuma kan o mandi fanga yi an na ka sora kumbe fanga deme u ye nin kamale mine ka don kaso la mais bubu bora ka kuma mun fo commerçant ma na kunya fo transition de ma samba sora be kaso la wa ira jamana kono ay ne be kuma ta ka daw nyakara ta ko laje est ce que ni ye kuma jugu fo ni ko doron ko chauffeur be ka faga ni o doron ni fo ko chauffeur ko agli to yera la u ka sra to e folo ama kuma jugu fo mais bubu mu bora ni surasu yo horon deundi na simi yo horon den halala dendi aw chauffeur aw te ka protéger mais be ka yere de ka intérêt protéger parce que ni magara asimi ka intérêt la ni ko chauffeur ka barajo u ya mine ka bla wula kuma chama fara ka minel lantana nda dola anye mu me réseau ka minana ka do wula ale de kuma ka chauffeur défend mais bubu bora ka chauffeur la gushi ka commerçant ke ko belema ka terroriste galon te ko noro bela o fle la fiala aw ko justice be maliko aw ko kanga ta farao ma kelen fana ka ko ka malijo e may ala keleme ka jamana en kala ya do rete hake dorondidu mama ni go kiba asimi supporter be malu ni kuma ka asimi supporter o wasimi kelen de fle ka don kasola ngalon fana ka cheche be ngalon saraka be malu na ma ke o koronte halalai dondo be kala pour que adama kulubali be mali bla ata shara kulun den tegela a dombe ba daji toi kun chamancela mais ayala jobe ka munga mali kono ne bolu ka kanaka c'est à dire que injustice ba ali mo fa goya yali famille wolo si ton père est injuste tu vas le détester comment t'es président kolon dema il faut que wolo e fa que a dewere fusani ni il faut te jayi ni mi kolosi il va respecter parce que ayi wolo mais il c'est ka jay kere quoi il kenti fa doga ma fongo wifa billahi mogo be injustice qu'il a été kati fait bo de be ka kema di kono ago kanga kasimi fait anya be injustice la dongodu confidendo nyantenna ni beke unyata la non viva asi bangata na idron parce que saka dendo be uti fendon quoi j'arrive matla halibi yaro ni chauffeur ka côté fafalay chauffeur ima ute moko ka woli nyumando yi ute moko ka woli nyumando yi donc ni chauffeur ka côté oro fafalay bubu boraka nkebi ay bubu nunu be bo ni ba asimi ko viva asimi ibise ka moko neni saru bubu yere ka côté intérêt defa aw chauffeur munu be ka yere fa yo te ka ala protéger ute ka chauffeur protéger ni marfa tira sorasi munu be ka chauffeur accompagner do be buli o chauffeur kilomètre la ka doga tuguni o doga baga ye transition de me baga kelo nye tuguni ka kobe ka asimi gota ka incapacité ko betru da ka da chauffeur kun amenali bi video kari de maleon o yo ro tuguni u ko tuguni ko essence fer law ko lu te fe ko ka essence fer mo goma ko station tigu te fe ka essence fer mo goma si ça obe ka taka essence fer law de to tien ko essence be mali kono de ko me ku bane me ko ka essence de feri malone ga bi video ha aya partager fu yi aka teke TikTok sans fait bon horonya be orojume bon hake de be fanga imbi bon imagine chauffeur be ku ira fa be ku ka video manu be ka ko na chena asimi to be den krefe ole ka nga fara nga nga son kwa chena nga solution soro ube mogo do ngini ka turuta ka dawku bon si ça tukuni ube ka ta baga essence fer la uma ko station ko essence be muna yani ni crise ka o make
Mena yoro fo malio ngena station ko la. O be ka essence feerla o to tien. Station tigu ko ayi ko te ka essence feeri mo ma. Pour to be ka gasoil feeri o. E boutique feerla yi. E ga sugaro to tora kilo fla. E bo be feeri ya. Nge ka demba fara be sugaro du. Station tigi ni fe mobile belele ba o de bubulu. Mobile bubulu ni essence dogara. Ni essence dogara ka se niveau de la station du menye dien kono. Ko essence be feerla ka be ba pew. Ale station mu ba fo ko essence te bita so doni be. Parce que yere mago bala. U koroko mago bala, u dogonu mago bala. E réserve be. Hali police so la ni tara 40 ni 40 ta. Ni 40 to tora haken do dro bo gare krefe. Olu be bla urgent de la. Mais ou be ka bo au lieu que ou ka wuli Assimi Goïta kana ni carburant yi ou be ta de ko ou ba ke pour que ka Assimi to dogo. Pour que ka Assimi to dogo. Ou tu nyeshi station tigu de ma. Ou be ka prix yele ou ye prix donta gouverneur ou be bo police ou be bo be mo menacer préfet kolon de ou be bo abolo ko jamana be maratindia. Abolo ko jamana be maratindia. C'est ça. Oyo okoro fanfelaye. Oye essence bourla oyo lu to tien ku to fefe. Be mun fo. Nunu yere faga de awni wallahi. Horonya abega ngalon tegede. Malion essence ko geleya. Assimi Goïta e ka incapacité de do. Parce que aye jamana défensi. Aya défensi aye sorasi nyamoro mine. Ka Mali yere fanga yere bazardi. Ode nana ni essence ko geleya parce que ni aye bina jara ni kariya ka siraw tege. Essence ka geleya mais essence geleya ba ko jora do ngo marfatigu de do. Ateta marfatigu kele abe deso la beta ba station tiguma kaka wulu fato la bo ka mogo la gushi ngalonka. Oda to ala ya baraka ban. Amena sabana fanana. Uko tuguni ko essence ko utara tuguni ka tan galon wera tiketunu ko noro sitarni bolawla. Anya video kolon dendo ye réseau kan. Ko ayde ko ambe ka sitarnu nye kube ka jeni ko normalement ka nga exploser di. Ko sitarni be jeni ko sitarni ka nga exploser di. Ko sitarni ka nga exploser. OK. Mena kuma do nyefo malien ngena. En d'abord, sitarni kungolo fleni. Sitarni RF sécuriser le do folo. Sitarni bi se ka mene. Ni sitarni exploser le. Oh, kérosène de kangate parce que sitarni qualité chama ne bena. Kérosène bena, fiol bena, essence bena, diesel bena. O bena ka sitarni do. Bon, et ni benani fioli. Fioli bina fa a tout no golama de do. Ale de beke edem mogo, ale de be edem mogo de me kosobe. Fiol. OK bon, ni jatke wale mogo tara mene fiol la. Abe menena fo lampan be mene chugo mu fuka taban. Ate exploser. Il est très rare que citerne explose to lay. Ou tara ka to ta ko ke argument ni. Ko parce que kubo vide di. Kube to essence be boko no ko da to ko tasuma be mene ko te exploser. Ko ni essence boko no tro ko ni tasuma ko la. Olu bolo ko citerne fe be ka be essence di. Jonya fara ka be essence. Hal ni abla essence la mala te exploser. Abe mene fo ka ban. Ina fo lampan be mene chugo mina. Chama confine ni chama todo. Uto don. Confine ni chama todo. Et puis yora kelebe no fana. Et puis yora kelebe ngi nana ko fo essence station tigi moko ka essence ko la. Et station fleni aba aketo le ngi nana ko roni fo quoi. Station fleni ni essence ni station ferla essence ferre ka na sera niveau de la bajo. Abina fo mobili be ebolo ebe ka mobili boli. Est-ce que ka mobili boli fo ka essence ban pew? Ni ka mobili boli ka essence ban pew, i ka moteur be tien. Bon, station tigu fera nous essence ferry na sera niveau de la bajo parce que na be bora ka be bo ou ka pu munu be na olu be déboucher. Parce que faut essence doni ga to yidi. Abina fo e ka mobili ne mobili boli ka essence ban pew. Adiga moteur abeje ka moteur ka. Ce n'est même pas bon pour ça. Donc ko infana betini. Bon c'est ça. Ou ko tourni ko do tara ou ka video mani kiri kara nogolen den do tara video ke ko way ko citerne mbe jeni ko ngolo bi pese ka jeni ko jume ko ka soro citerne ma exploser. Comme c'est ke to mo to fana do. Ni carburant na fara ko carburant. Chogoya nani ni bena. Essence bi. Kérosène bi.
diesel B ani fiole a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ b'a la ne t'o dɔn ne ni fɛn fɛn cité ta fɛn mun yɛrɛ ka teli ka exploser o ye kérosène de bon kérosène bɛ na rarement fo oxygène de ka k'a kɔnɔ o de bɛ na ni explosion ye mais essence dama parce que citerne ninnu filɛ nin ye u dilanna ka ɲa de telle sorte que essence ni fɛnw bɛ se ka mɛnɛ ma ko ka exploser yɛrɛ c'est très rare u bɛ taa sisan ko non ko chauffeur de bɛ ko ka taa essence bɔ kɔnɔ ko ka t'o feere jatigɛwale mɔgɔw ma diɲɛ nkalon bɛɛ bɛ ka tigɛ ka nɔrɔ maliyɛn denw na pour que ka Asimi kunkolonin dɔrɔn protéger jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan n'a ka gɛlɛn an ka sɔn a ka gɛlɛn an ka solution ɲini o de ye fasodenya ye mais ka dɔ ka faute turu ta k'o da dɔ kun nka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ dɔ la tant qu'an b'o la an tɛ taa ɲɛfɛ tant que Asimi b'o la Asimi tɔ bɛ bin de a y'a sɛbɛn aw ka da o y'o yɔrɔ ye fɔlɔ filanan an bɛna kuma yɔrɔ jumɛn kan o ye u ko u bɛ ka kuma san ko wayi ko jatigɛwale mɔgɔw minnu bɛ k'an kɛlɛ bi k'u ko fugaru de don ayi ko Bina Jara ka mɔgɔw ye fugari de k'u bɛ ka marifa ta ko ka taga an ka essence mobile de la jɔ k'u dɛsɛra k'u tɛ ka Mali kanw ci bilen k'u bɛ k'u ɲɛsin population civile de la jatigɛwale mɔgɔw u dɛsɛra an bɛ yɔrɔ na bi kɛ min foyi u tɛ se ka foyi kɛ bi u affaibli la aw bɛ ka mɔgɔ minnu na gosi ne tɛ Bina Jara fɛ aw bɛ ka kuma c'est à dire o ye ka don kɔlɔn kɔnɔ ka bo a bɛna fɔ e ye da sɔgɔ yɛrɛ la ka bo ci o kasa bɛ don e de nun na yɛrɛ ne da ye kɔlɔn kɔnɔ ba bo ci di ni fanga t'u la mun na o ye Kayi sira tigɛ ni fanga tɛ mɔgɔ na mun na o kɛlen bɛ k'an bali k'an tɛ taa Kayi mun na o kɛlen bɛ ka frontière tigɛ pourquoi aw b'a jɔ k'a bɛ nkalon tigɛ quoi an kana fɔ ko fanga b'u la sa mais an ka solution ɲini an bɛ se ka siraw libérer cogo jumɛn ni fanga t'u la mun na an ka autorité mɔgɔ bɛ ka négocier n'u ye n bɛna misaliya kelen di aw ma a bɛna fɔ sisan nɔ aw ko mɔgɔ ninnu tɛ ka Mali kan attaquer u bɛ ka Mali kan attaquer dɛ o bɛ dogo di mais population civile ta tɛ se ka dogo di Kucala u ma taa Kucala poste de contrôle n ko bɛ a ta mɛn kuma bɛɛ ko jatigɛwale mɔgɔ bɛ taa poste de contrôle dɔ fɛngɛ o ma Farabugu kan minɛ a ma mɛn yan Farabugu kan minɛ a bɛ tɛmɛ kalo kelen kan aw ko k'u tɛ ka kan minɛ u ye Burukesi kan minɛ na u ye Farabugu kan minɛ na u bɛ k'an ka poste de contrôle jeni Segu maraw la yɔrɔ bɛɛ la aw ko k'u tɛ ka kan foyi minɛ k'u bɛ ka taga citerne dɔrɔn de jeni ko fanga foyi t'u la ko essence yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ pour que ka mɔgɔw jatigɛ aw mɔgɔ kelenw de maliyɛnw nɛgɛn k'a taa Kayi ko Kayi sara la ko embouteillage dɔrɔn de bɛ mɔgɔw taara minɛ bon tant que aw bɛ nin ligne kan a bɛ ka adamadenw ni de di fagali ma Ala t'i yafa u ma ni gɛlɛya bɛ yen an ka sɔn gɛlɛya bɛ yen an ka solution ɲini mais ka nkalon tigɛ i yɛrɛ ma pour que dɔrɔn ka Asimi tɔgɔ labɔ nkalon kan aw tɛ Mali ko la dɛ aw bɛ Asimi ko de la parce que aw bɛ fɛ de ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ maliyɛn denw ɲɛ walasa Asimi ka mandiya nkalon kan a ye sabali Ala tɛ nkalon tigɛla fɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la aw ko a bɛna fɔ sisan nɔ e ye gardien ta ka bila i ka so kɔnɔ k'a k'i ka so garder zon nana don ka e ka moto suɲɛ e ko zon ma ko zon ye fugari de ko yanni zon ka e ka moto suɲɛ ko mun na ko zon tɛ taga e ka gardien kama ko ka togo kɛlɛ ko zon ye fugari de ni zon ye ka moto suɲɛ gardien ka faute de to yen ni Bina Jara bɛ ka sira tigɛ aw na bi an ka impôt de bɛ kɛ ka sɔrɔsiw sara mais ni Bina Jara ye sira tigɛ bi jɔn ka faute don Bina Jara kelen bɛ ka sira tigɛ bi an tɛ se n'an ka sɔrɔsiw bɛ se Bina Jara u filɛ nin frontière la koyi u filɛ nin Farabugu a ye t'u gɛn ka bɔ Farabugu u kɛlen bɛ ka dugu kunturu minɛ hali bi aw b'a la ko tɛ ka fɛ u y'an ka kan kunturu minɛ ka dugu kunturu minɛ dugu bɛ ka don aw k'aw la aw sigilen bɛ aw bɛ koloni karafa la toto tire nana tire toto aw b'o manamana kan fɔ la Bamakɔ kɔnɔna na ka mɔgɔw bila fili kɔnɔna na ka mɔgɔw nɛgɛn k'u kɛ bafaji kan nkalon kan nkalontigɛ de kɛra fasoden ɲumanya ye nin transition in kɔnɔ o de to a bɛ ka segin kɔfɛ ni mun ye tiɲɛ fɔ ko tɛ Mali fɛ o mɔgɔ kelen de tun bɛ i bɛ ka to fanga la o mɔgɔ kelen de tun bɛ suw publier ko i bɛ ka dɛsɛra ka firi denw bi la b'a jɔ ko man ɲi non ne démoralisme ne m'a dɔn quoi mais n'i ye jamana di mɔgɔ lankolon ma dɔrɔn a bɛ kɛ tan de i bɛ mɔgɔ lankolon de i m'a ye a dɔw a fɛn fɛn bɛ ka nin kuma fɔ a si ma deli ka révolution kɛ c'est-à-dire u nana don an ka kɛlɛ kɔnɔ de minnu ye révolutionnaire k'olu kɛlɛ walasa olu ye mɔgɔ kuranin mun ye olu k'a ye quoi olu b'anw na gosi quoi u ye bɛn na gosi
ko ben ye jati ko ben ni Amadou Koufa bolo be ɲɔgɔn bolo ani Yada Gali ko ne ne yɛrɛ fana na gosi ko Faransi kɛlen bɛ ka ne sara c'est-à-dire ka galon nɔrɔ anw na an minnu ye révolutionnaire ka sɔrɔ ka na ni galontigɛladenw ni jamana kumasuludenw ye k'u bila galontigɛ la ka Mali fan bɛɛ kɛ ngalon.com a bɛ cogo jumɛn bi a bolo ko ngalon ni a bolo ko kɛlɛ ye science fiction de ya il faut accepter la vérité an bɛ Mali fɛ ne bɛ duwawu don billahi mama bɛ ka Mali ko kɛ tiɲɛ kan ala ka barika do la n'Assimi bɛ ka Mali libérer Assimi bɛ fɛ ka Mali libérer tiɲɛ yɛrɛ de kan ko Assimi bɛ Mali kanu ko Mali kanu b'a Assimi la ala ka Assimi kɛ kalo yelen ye ala k'a ɲɛ Assimi bolo ni Assimi bɛ Mali jɔ ka tiɲɛ de kan maa si ala kana maa si seele Assimi ni bɛ tiɲɛ de kan dɛ ni bɛ nkalon kan ala k'i malo cogo ka jugu ni Mali président bɛ taa ni bɛ nkalon kan a y'a fɔ ko amina halala duwawu de ye nin yɛrɛ wolo duwawu de ye nin maa bɛ nkalon kan Mali ko la ala k'a bɛɛ libu donc sisan aw bɔra aw ko u bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw olu bɛ k'an ka citerne jeni aw bɛ ka fɔ ko ayi n'i y'a ye Bina Jara bɛ ka sira tigɛ bi k'an ka citerne jeni ni armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la o bɛ kɛ yan armée n ka foli bɛ armée parce que Assimi de ye armée tiɲɛ Mali armée ye sɔrɔsi ɲumanw de ye an ka bonya bɛ Mali sɔrɔsiw kan mais ni ala ye bɛn ni ɲɛmɔgɔ kolon den ye a b'i bila problème de kɔnɔ voilà la vérité Assimi taara sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw minɛ fasoden ɲumanw minɛ k'an ka armée bɛɛ bila ɲɔgɔn na ka société civile bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na bi a bɛ cogo jumɛn bi k'ale ye kelen dɔrɔn de bɛ se kunfin den k'a kelen dɔrɔn de bɛ se a bɛ cogo jumɛn bi ka sɔrɔ ka nkalon ta sa ko i yɛlɛ n'o ye propagande a bɛ cogo jumɛn bi aw de b'aw jɔ ko fanga t'u la bi u bɛ ka siraw tigɛ n'u bɛ ka sira tigɛ a tɛ tugu a ye t'u gɛn ka bɔ sira la a ye t'u bɛɛ gɛn a ye taa Bina Jara gɛn ka bɔ an ka taga an ka essence ta ka n'a ye mun na a bɛ ka se k'o kɛ parce qu'on est incapable voilà la vérité tiɲɛ ye nin de mais ka bɔ propagande na tantôt a bɛ nkalon tigɛ k'an dɔrɔn commerçant na tantôt a bɛ nkalon cɛ hakɛ de jamana in bila kɔfɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah nin de ye Mali transition taabolo ye et puis Bina Jara min bɛ ka force de sɔrɔ aw bɛ toto tire nana tire toto la wagati min na ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛ fanga sɔrɔ dɔn u bɛ villageois u bɛ négocier ni villageois ye Mali dugu 500 ni kɔ de kɛlen bɛ ka accord signé ni mɔgɔ ye hali bi aw ko fanga t'olu la an ka dugu fanga sigi a b'a mɛn ko région kunturu dɔ taara fara ninnu kan o don de a b'a dɔn ko ja ko in bɔra tulonkɛ la Kidali bɛ ka bɛlɛn Mali région baw bɛ ka bɛlɛn bi aw b'aw sigi k'aw ɲin wɛrɛ mɔgɔ kɛlɛ la k'aw ta kɛ au lieu que an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sɔn ko situation ma ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Assimi Goïta ka mɔgɔw bɔ kaso la an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an ka tɛgɛ ɲɔgɔn an ka jamana libérer hali bi aw bɛ ka futine de créer ka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ an ka chauffeur la ka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ an ka station feerelaw la k'olu bannen bɛ ko ka essence di Malien ma nkalon tigɛ den kuma fila tɛ tɛmɛ nin kuma in kan ni hakɛ da to fara aw tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni hakɛ da to ala tɛ se ka barika dɔw la k'i sigi ka nkalon imaginer dɔrɔn ka nɔrɔ mɔgɔ dɔ la pour que ka mɔgɔ dɔ mandiya ka mɔgɔ dɔ ka fɛn la faute c'est Assimi Goïta Assimi yɛrɛ de problème ni ne bɛ mun fɔ sɔrɔsi Mali sɔrɔsiw ɲɛna Assimi hamina ko kelen bɛ Assimi ni Modibo Kone la muso ko wari ko a banna i ma Modibo Kone ka gorobinɛ ba ye ni ye Modibo Kone ka gorobinɛ de ye Mariam Diallo ni ne bɛ SE décision ta hali ka taga citerne hali an ka citerne ɲɛmɔgɔ an ka citerne chauffeur caman fagara ni muso in de tun b'a fɔ ko k'a filmer ka bila an ka page gouvernement kan ale de ye Modibo Kone ka conseillère ye ni Modibo Kone ka sunguru de ye Mariam Diallo ni ye Cɛbilen Darame fɛngɛ dɔgɔnin o muso kɔrɔ de don o y'a bila Léo Tal fana y'a ta k'a ka sunguru ye o fana y'a bila Modibo Kone y'a ta an t'a dɔn Modibo Kone fana bɛna nin dennin bila ka tila ka passer Assimi ma an t'a dɔn parce que u bɛ ten de voilà mɔgɔ datɔ muso kɔrɔ de ka d'u ye fɛn kɔrɔ muso kɔrɔ e ye fanga mun gɛn olu ka muso kɔrɔ e bɛ tila ka taa jarabu la ninnu ye fagonin don u fagonin de fo k'u jasi e ma Batulu Ɲangi ye Modibo Kone ka gokɔrɔ de a y'a passé passe-partout b'o de kɛ quoi hali Mali ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni nin kolonna ni mɔgɔ 3 de tɛmɛna ɲɔgɔn ye ni kɔrɔnɛ cɛ yarɔ n t'o fɔ nkalon kan n'u y'a kuma cɛ an bɛ bɔ n'a tigi photo ye n'u ye n sɔsɔ a la ni kɔrɔnɛ cɛ n bɛ bɔ n'a ye a bɛ ne tɛ musala tɛ ne fan fɛ bilen dɛ dɔ ka ɲin wɛrɛ dɔ ka fɔ cing cang dɔrɔn ne bɛ bɔ n'a ye Mali ministre muso dɔ tun bɛ yen o n'a aw sɔrɔsi 3 de k'aw to jɛnɛya la ala bɛ barika don aw la nabi ninnu jatigɛ wale mɔgɔ bɛ taga aw ka muso ko kuma fɔ hali village la k'aw tɛ foyi la jɛnɛya kɔ ala tɛ barika don jɛnɛyakɛla la
mama na be jamana nyamo na ke jene billahi ala te baraka do la ne be ka kuma info te kadala ne da fana ngo asimi ngota sunguru de batulu nyangi moribo ko ne fana sunguru de ni o sunguru baw de be ka mali marabi mali decision be ka bo sunguru baw de labi ala be baraka do jamana la ne gene bora ne ntafo ala ka baraka do malla ala ka baraka do malla mais mamunu me nyamo ala utisi donc pour que Adama Koulibaly j'espère que ebe ni ka baraka mais attaque quoi pour que mankuna ko Adama Koulibaly attaque quoi Adama Koulibaly télécommande be asimi ngoita de bulu ni horon harama de ni horonya ije dro c'est grave fembe ije wallahi billahi Koulibaly de halala te sonima Koulibaly halala abe faire ka sadi ate so ka manipuler mais ni sigile ba awurubulu ma de be surasu be ka manipuler ko bebedeni ka blanc galonka ka blaba be kalama ba donu nu yebe ka munga ani ka sola do ne ka chama attaque mo mi ngolo mande asimi abo don ka sola mais ala ta toida programme Koulibaly ni ma malo malin korokoro ne te halalai fona ka sore mara madon to nyadi et dembe ameni mebi ku fa en galon te kala di tu es un procureur voyou pilai talai itake o parce que mba itake ani bubu boraka mo banini ka photo ta ka bla itamine aka chamankera itumine après vous be anya yira ka kuma surasu sunguru moribo kone sunguru Evelyn Jack ni deni ni nogolen den o boraka fo sogel mako e bakoroni e o mina je me pose la question, est-ce que tu aimes ton propre papa? Parce que est-ce que walifa nento e kate digi la quoi parce que danga den asinye muye quoi mami mbe walifa nento ata toro ni danga den fanga dan kuna beninga jeratika te nin kuranete moko goroba o shija ula gushili moko golan gushi kitake moko dogawi ala ta tawda nebe dan oro la malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no ala be Senwave application télécharger na télécharger be ne ka corporate modo urgent ro diuro be no ya ta ko fa baga bang information be do asomo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun awul ga orange nulu tanu to ko karante na warti ma ba so orange ma na sur place warti go flata do ramagelen sara warti go flana sabana bada 1,99 €, c'est 2 € keme fladro o de kunda ka be chaw